walasa ka se k'u ka denmisɛnninw ni nakana bana jugu ma ani saya ma. Tombouctou musow kɛlen do k'u yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye min tɔgɔ ko Association Gunacɛrɛ. Nin jɛkulu in ka baara bɛnnen bɛ ka ɲamaw tɔmɔ n'o ye manaw ye k'u bayɛlɛma walasa k'u kɛ baarakɛminɛnw ye. O kɛlen do sababu ye min bɛ kɛnɛya sabati ani ka se ka dugu lakana. Awa Ture ye ni jɛkulu in ɲɛmaa ye. An ka association kɔnɔ an bɛ mana tɔmɔ fɔlɔ n'an y'a tɔmɔ an b'a trier n'an y'a trier an bɛ o la an b'a dɔw kɛ ni sculpture ye k'a kɛ komi ɲɛ bɛ ɲɔgɔmɛ minnu filɛ nin ye ninnu an b'u olu dilan o bɛ kɛ ni mana sachet ninnu an bɛ poubelle dilan poubelle ni a y'a ye sɔgɔmada in na an ka yɔrɔ in na an bɛ olu dilan poubelle minnu bɛ bila bureau kɔnɔna na an b'o olu fana dilan an bɛ pavé ninnu an bɛ olu fana dilan donc an bɛ ninnu bɛɛ dilan an b'an ka yɛrɛ décorer an b'a bidon fa k'a bila k'an ka muru décorer n'a ye an pine ninnu a y'a ye olu bɛɛ an bɛ ɲama n'an ye tri kɛ dɔrɔn buteli ninnu minnu datugulen don an b'olu trier ka cɛncɛn k'u la k'a kɛ k'an ka yɔrɔ dilan k'a déco bɛɛ bɛ dɔ bɔ mana na. Madame Maïga Fatumata Sise ye jɛkulu in maa dɔ ye. A hakilina ye k'a fɔ ko min ye olu ka minɛn ninnu sanbaliya ye ko kɛlen bɛ degunba ye u bolo. Tiɲɛ yɛrɛ la baara in kɔnɔna na degun caman b'an kan caman yɛrɛ de koyi parce que sani yɛrɛ de tɛ yen an bɛ fɛnw dilan k'a bila sani tɛ yen an bɛ fɛn caman fɛngɛ k'a dilan u bɛ to an bolo f'u bɛ kɔrɔ u tɛ sanbaga tɛ sɔrɔ o la. Ni muso ninnu dugu ɲɛmaaw ka dɛmɛ bɛ ka s'u ma cogo min na Usumani Ture b'o ɲɛfɔ an ɲɛna. Tiɲɛ la Association Gunacɛrɛ o y'an kɛ partenaire ɲuman dɔ ye parce que u ko k'u bɛ fɛ ka ɲamaw baara ka se ka a kɛ fɛn ɲɛnama ye ka population dɛmɛ n'o ye muso jɛkulu min don elles sont très courageuses u dɛmɛ ka kan donc appel min bɛ n bolo en tout cas en tant que service technique de la CPN hali bi an kɔni an jilajalen don k'u dɛmɛ ni hakili ɲuman ye kɛ l'appui conseil et les autres partenaires an b'a dɔn an b'u fana wele ani mairie u k'u dɛmɛ u ka baara la parce que ni ɲama filɛ plastique mana min baara n'a ma baara ka ɲɛ c'est un danger environnemental a kɔlɔlɔ bɛ se hadamadenw ma a bɛ se baganw ma a bɛ se environnement yɛrɛ ma. Association Gunacɛrɛ ye jɔnjɔn dɔ sɔrɔ ɲɔgɔnda la o kɛra san 2021 Espagne jamana kan. Jɛkulu min ye jɔnjɔn in d'u ma o de tɔgɔ ko Yves Rocher. Tombouctou, Maïmouna Moro, VOA Bambara.